Hasbunallahi wa ni'mal wakeel shakur santa kadu abu chamange Hasbunallahi wa ni'mal wakeel shakur santa kadu abu chamange Hasbunallahi wa ni'mal wakeel shakur santa kadu. Nous sommes Ashura aujourd'hui. Ashura vient de l'arabe Ashara qui signifie 10 et renvoie au 10e jour de Muharram, premier mois du calendrier musulman. À l'occasion de ce fastidieux événement, c'est à la Zawiya mère de la Tidjaniya en Côte d'Ivoire, à Abobo PK18, aux côtés du cheikh Moustapha Sonta, khalife général de la Tidjaniya en Côte d'Ivoire, que toute la communauté musulmane, en particulier les Tidjanites, ont décidé de se rassembler pour célébrer dignement cet événement en rendant gloire à Allah. Alhamdulillah, ambe ala foka baraka da alaye. Naam. Salon an sigena ni wati la ni doina ka duauke. Naam. Anya dali ala fe ko ala ka sanwara irana. Osabe. Fo bita anana sigitu ale yoro kelena. Naam. Otmo ba ira ka fo salon do jabila. Osabe. Nyinantu amina ala deli o kelena. Naam. Ya rabbi ka sanwara ira am bela jelena ala mo kera. Amin. C'est à cœur joie que le cheikh Moustapha Sonta introduit cette cérémonie de prière qui meuble la célébration du Ashura par le salut musulman qu'il adresse à tous les fidèles présents pour ensuite lever le voile sur ce dont il s'agira ce soir. Adapté à la circonstance, le premier fête de la célébration sera couronné par des zikrs pour l'ensemble de l'assemblée. غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم الوكيل. نعم المولى نعم المولى ونعم النصير ونعم النصير. سبحان الله سبحان الله ملء الميزان ملء الميزان ومنتهى العلم ومنتهى العلم ومبلغ الرضا ومبلغ الرضا وزنة العرش وزنة العرش. لا منجا لا منجا ولا ملجا ولا ملجا من الله من الله إلا إليه إلا إليه. سبحان الله سبحان الله عدد الشفع عدد الشفع والوتر والوتر وعدد كلمات الله وعدد كلمات الله التامات التامات كلها. أسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. هو حسبي وهو حسبي ونعم الوكيل ونعم الوكيل. نعم المولى نعم المولى ونعم النصير. ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ensuite, il sera question pour le cheikh de faire un rappel sur le Ashura et sur l'importance capitale qu'il dégage pour le musulman. Ainsi, il expose sur les événements, points focaux du monde musulman qui se sont passés ce jour du Ashura en rapport avec la vie de certains prophètes d'Allah. Amina kuma surunye. Naam. Ya don Arafa don. Obe ben Zulhijjat li konontoma. Naam. Ala kira sallallahu alaihi wasallam ayafu hadisala ko sawmu yawmi Arafa yukaffir ذنوب السنتين ماضية ومستقبلة. كوني مغمين كا عرفة سندوكي تويا. ما فوكي تو عرفة ده. فده منو بعرفة ولو بكلامه. سندو يرتي جلو كنو جاو كابوكو بادو. سو يا سر لو ببوزيشن منا. ولو نسندو مانكا. otumana aw minnu mata maka n'anw ye sun don Allahu Ta'ala bɛ sanji fila junubu yafa kosɛbɛ san min tɛmɛna ni san min bɛ nana o junubu o tile kelen sun Ala b'o yafa
o ye arafa don ye naam y'a dɔn o sun dɔ la a ma mɛn kojugu naam sisan ashura min filɛ nin ye naam ala kira sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi a wasallam y'o fana fɔ ko sawmu ashura naam yukaffir sanatan madiya naam ko ni mɔgɔ min ka ashura don naam san kelen juru ala b'o yafa i ye naam bita naam ni mɔgɔ min ka bi sun don naam bi tile kelen naam ni k'o don naam ala ta'ala bɛ sanji kelen jurumu yafa kosɛbɛ karamɔgɔ cɛ sanji kelen jurumu yafa o ka bon dɛ o ka bon kosɛbɛ naam n'a fɔra k'a bɛna sanji kelen jurumu yafa naam o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko silamɛ dɔ bɛ tugu k'i positiɔni jurumukɛ kan naam k'a fɔ komi ashura bɛ nana wa ne bɛna n ka jurumuw kɛ n'a ashura sera n bɛ taa yafa ɲini ala fɛ non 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 n'i k'o kɛ ele sen t'a la Allahu akbar o ele b'a fɛ ka ala namara de kosɛbɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i k'i bɛ namara kɛ ala la dɔrɔn a b'i sen bɔ gurupu la Allahu akbar kuma lasurunya bolo ma o den nin ala ta'ala ka den nin kɛ farawuna lakari ye a den ɲɛnima farawuna bɛ den ta k'a yɛrɛ bonya ni den nin ye a y'a mɔgɔw cɛla ko den t'ale yɛrɛ fɛ ayiwa o den kelen o de nana bonya ka kɛ Sina Musa ye ka na fɔ farawuna ye ala kan kɛ kira ye ka n ci ma k'i ye tugu ala kɔ sabu i tɛ ala i tɛ foyi ye o kɛlɛla kɛlɛ nana juguya ka juguya ka juguya a nana se yɔrɔ dɔ farawuna ko nin den nin kabini a fitinima n ka kuma min fɔ o de sera sisan den nin b'an kɔ dɛ komi an bɛna min kɛ sisan an b'o y'a ko ban bi a ka y'a armée bɛɛ wele armée o armée n'a bɛ jamana kɔnɔ a k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a n'a ye jamana mɔgɔ bɛɛ ka muru ni bese d'a bɛɛ ma an bɛ taa den nin nɔfɛ a n'a ye mɔgɔw ala ta'ala ko Sina Musa ma don ji kɔnɔ dɔɔni bere min b'i bolo duwawu kɛ bere nin na a kɛ k'a baji bugɔ n'a ye a ka baji bugɔ ko sa ala ko fɔ kuranɛ kɔnɔ ko fadrib bi asaka al-bahra ko Sina Musa baji bugɔ n'i ka bere ye a y'a bugɔ tuma min na fanfalaka baji in farana fakana kullu firqin k'a fara yɔrɔ kelen kelen bɛɛ kɛra i n'a fɔ ka tawdil azimi i n'a fɔ kulu belebeleba ala ko a kelen kelen bɛɛ o kɔrɔ a ma kɛ donda kelen an karamɔgɔ k'a ma k'a kɛra donda 12 jama donna baji kɔnɔ ji lɔla komi kulu mɔgɔ bɛ kulu filɛ sanfɛ cogo min na kɔgɔji kɛla ten de mɔgɔ donna a dingɛ kolon b'a kɔnɔ o bɛ taa ala ka Sena Jibril alayhi salam ka so musoman dɔ d'o ma taa farawuna ka so kɛ hakili wuli a bɛ tugu i kɔ i b'a lajigi ji kɔnɔ ayiwa Sena Jibril ka so muso nana o y'a sɔrɔ a ka karafe yobala dɔɔni a ko a bɛ so minɛ a ma se so girinna ka tugu Sena Jibril ka so muso kɔ o jigila kɔgɔji la a ka mɔgɔw bɛɛ donna tuma min na k'a to cɛ kelen ala ta'ala ko kɔgɔji ma k'a ye datugu mɔgɔw da la o y'a sɔrɔ Sena Musa n'a ka mɔgɔw olu bɛ bɔ fan dɔ fɛ kɔgɔji datugula o da la jikulu min bɛ na kɔgɔji da la mɔgɔ bɛ boli o jango k'a fɔ o kululama bon o de jiginna ka farawuna n'a ka armée n'a ka mɔgɔ miliyɔn k'a bɛɛ halaki sɔgɔmada kelen ka farawuna ka ko ban ala ta'ala k'o kɛ k'o bɛn bidon ɲɔgɔnni ma o ye kelen ye a filanan o ye Sena Yunus alayhi salam ala k'ale ci mɔgɔ dɔw ma kuma lasurunya bolo ma a taara olu fɛ ka taa cila f'o ye a taara sɔrɔ olu bɛ masaya kɛlɛ de la ale nana ko ale ye kira ye a ye tugu ne kɔ ko nin fana bɛ fagali ɲinina kɛ o nana fo bɛ fa a man kɛnɛ fali b'a la wa a y'ale siri fɔlɔ ka taa ale bila kaso laban sani an ka ko ye ɲɛnabɔ kɔfɛ an bɛna ale ka ko ɲɛɲini ele ko mɔgɔ ye tugu i kɔ a ye tugu n kɔ a ye seli a y'ala ko tan kira ko tan i ka ala n'i ka kira a bɛɛ bɛ taa kaso la nin senfɛ o k'ale don kaso la k'a sɔrɔ ale ma fɛn kɛ o bi dun ale taara kuma juguba nin fɔ olu ye n'ale seginna ka taa u bɛna ale faga ale fana ko donc ale bɛ taa jamana wɛrɛ o la ale taara don baton kɔnɔ k'a bɛ taa jamana wɛrɛ kɔgɔji kɔnɔ su nana ko baton dɔ la kɔgɔji cɛ ma kɔgɔji batontigiw ko
ko dole bulla ka bɔ a matigi fɛ a ma sira deli jɔn don jɔn jumɛn de b'an cɛmɛ n'a bolila n'a ma sira deli ale dun tɛ jɔn ye ale ye hɔrɔn de ye bon ale m'a yɛrɛ ye o mɔgɔ ye o ko ya ko daminɛ ka to ko ya ko kɛ a taara bin kira kan ko jaa ele de jɔn ye min bolila a ma sira ɲini a tigi fɛ yen de hakili k'a yɛrɛ sɔn k'a fɔ jaa ale bɔra min kɛ ka na ye a ma diya ala ye ale tun kan ka ala deli ni ala tun k'a yira la k'a ye bɔ a bɛ sɔrɔ ka bɔ o kosɔn adamaden mɔgɔ man ka presse ka i dusu gban ka ko dɔ kɛ ten n'i bɛna ko o ko kɛ hakili sigi fɔlɔ dɛ n'o tɛ n'i ma fara ka presse ka ko kɛ i bɛ tiɲɛni kɛ k'i yɛrɛ mako sa o jɛn'a la k'a minɛ ho ha o y'a fili kɔgɔji kɔnɔ o bɛnna jɛgɛ belebeleba dɔ fana taamatɔ ma kɔngɔbaatɔ o k'a fitinin natɔ ye ji kɔnɔ o fana taara a kunu o jɛgɛ k'ale kunu min kɛ nin su dibi baji dibi jɛgɛ kɔnɔna dibi o jɛgɛ tilala ka jigin n'a ye kɔgɔji dibi kɔnɔ ka taa fara dɔ bɛ fo duguma ka taa don fara kɔrɔ ka t'i layi o tuma na ale donna dibi 4 de kɔnɔ a ye mun kɛ a fana tubila i n'a fɔ dugumɔgɔw tubila cogo min na ale fana tubila ten ale tora ka ala deli ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin n'a ka nin fɔ dɔrɔn a bɛ diya ala ye ala hinɛ nana ala ko a filɛ nin ye i bɛ kojugu kɛ i bɛ tila ka n dali ko bɔn mɛlɛkɛ kana faga dɛ parce que a bɛ kuma min fɔ la nin kuma nin ka di ne ala ye kojugu tile 40 jɛgɛ yɛrɛ nana sɛgɛ ayiwa ala fana ka jɛgɛ yamaruya k'a ye taa fɔnɔ a bolila ka bɔ jamana min na cɔ jɛgɛ taara o jamana de la yen ka taa fɔnɔ o bajida la a fari bɛɛ wulana tile 40 i tɛ dumuni kɛ i tɛ ji min fanga foyi t'a la tuguni ala tɛ se k'a bolo ta ayiwa a bilala kɔgɔjida la yɔrɔ min na Allahu Ta'ala tora ka sibaya la ka yirisun dɔ wuli a kunna ye ayiwa o kɛra min kɛ kungo kɔnɔ sogow sinɛw ala ye olu ci o bɛna don batani nin kɔrɔ ka taa o sin don a da a bɛ sin a bɛ nɔnɔ min i n'a fɔ denkɛnin a tora o de la fo ka fanga sɔrɔ fo ka kɛnɛya ala sɔrɔla ka sɛnɛ Jibrilu ci k'a fɔ a ye lo min na bɛ jɛgɛ nin k'a fɔɔnɔ o fana kɛra ka bɛn bidon de ma yala mɔgɔ man ka duwawu kɛ yɛrɛ bi wa an kan ka duwawu kɛ. Il termine cette cérémonie en donnant aux fidèles les nafilas et les sacrifices liés au nouvel an en vue d'attirer la grâce d'Allah sur l'année tout entière. Y'a dɔn sura an ye nafilaw fɔ ko mɔgɔ min bɛ se ka nafila seli sura olu y'o seli ni sura ta kɔni ni mɔgɔ min tun b'a mɛn ayiwa a bɛ se ka taa kɛ bi raka 2 raka 4 raka 6 fo ka taa se raka 100 mais 2 i bɛ salamu bila i se ko damanjira mɔgɔ bɛ se min na i b'o de kɛ ayiwa y'a dɔn san o san an bɛ saraka dɔw fɔ ko san saraka cɛw soit 450 ou bien 4500 francs. Muso 350 walama 3500. Denmisɛnw 300 francs walama 3000 francs. Puis s'ensuit la bénédiction finale de clôture. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alors, pourquoi avoir choisi précisément la Zawiya mère du Cheikh Moustapha Sonta, calife général de la Tidjania, pour célébrer cette nouvelle année? La Zawiya mère a été choisie parce que aujourd'hui, quand on parle de la Tidjania en Côte d'Ivoire, celui qui a lancé la Tidjania existait, mais celui qui est venu faire sortir la Tidjania de l'ombre, qu'il a présenté à tout le monde, c'est le grand cheikh qu'on appelle Cheikh El Hadj Ibrahima Nguere Sonta. Donc, et il a été pour l'islam un homme vraiment qui a fait avancer l'islam. Donc, c'est normal d'organiser la bénédiction de la Shura dans cette Zawiya. Donc, c'est une marque de reconnaissance et en même temps une marque de remerciement, Inch'Allah. C'est une belle cérémonie, c'est une cérémonie de recueillement. C'est l'occasion pour nous de magnifier le Seigneur, Allah subhanahu wa ta'ala, pour tous les bienfaits qu'il nous a accordés lors de l'année précédente. Et c'est aussi une occasion pour nous de faire des bénédictions pour l'année nouvelle. À ce propos, nous demandons au Seigneur de nous accorder une longue vie, la santé, l'abondance de ses grâces. Et c'est une occasion pour nous de se retrouver en famille et de faire des doigts pour le pays, pour la communauté musulmane, pour tous les citoyens de ce pays et pour tous nos frères et sœurs musulmans. Je suis le représentant du calife général Atoumodi dans la région du Bélier. Donc je suis venu, alhamdoulilah, pour assister à la bénédiction de l'année, de nouvelle année. Et alhamdoulilah, j'étais très satisfait de ce que j'ai vu. Je demande à Allah subhanahu wa ta'ala d'exaucer la prière que nous avons tout à l'heure réussi. Nous avons fait Amin, Inch'Allah. Quel est donc votre message à toute la communauté musulmane qui n'ont pas pu pouvoir assister à cette cérémonie? C'est un message de partage. Je dis tout simplement que nous souhaitons que ces messages et ces bénédictions soient acceptées par Allah subhanahu wa ta'ala pour tous nos frères et sœurs qui n'ont pas pu effectuer le déplacement. En même temps, ceux qui sont venus soient bénéficiés également, Inch'Allah. Ce qu'on peut faire, on peut prier pour les gens seulement. Allah, c'est Nekene Adama. Allah en Besson. Allah en Sutra. Janatala Noyani. Arabi. Slamaya Barala Kanoya. Quelles sont vos prières, vos bénédictions à l'endroit de la communauté tidjanite et de la communauté musulmane en général? Mes prières, déjà ça va à l'endroit de tout le pays. Vous savez qu'on entre dans une année électorale et nous avons vécu des années difficiles par le passé. Donc on prie Allah pour qu'il ait sa main sur la Côte d'Ivoire afin que nous vivions toute cette période-là dans la paix, afin qu'il y ait la paix dans tout le pays. Pour la communauté musulmane et la Tidjania en particulier, je prie pour que les musulmans s'engagent davantage, que les musulmans soient plus présents auprès de leurs guides, auprès de leurs imams, afin de les soutenir dans leurs tâches, afin que la mission qui leur incombe devienne la mission de toute la communauté, afin que vraiment ça permette à l'islam d'aller de l'avant, d'aller le plus rapidement possible en avant. Meilleurs vœux à tous les fidèles musulmans.